mais malien bi fait beso ni ala wele koko titia pétrole ti boya mais ni malien ala wele abi fait beso nga mo ko robaw di ala wele tellement famode uko odona ko Amérique ni mo ko tarale fe mo ko dobali bana ko o kera tugodi mais ala ne bolo de o pour ka o tita ne ka donc ba fe kam mi fo mo o yoro ay ala wele nga toro ma do ko ko suko do boli la fe do no fe ko suko ko avion ko no ya gbe ko ma so wara ba ya gbe o ma so teren atoi di wara ble ya gbe o ma so mais di koro kara do le torti ko de aso kono ma soro waraba ma soro atoi di wara ndala ma soro suruku ma soro me koro kara de aso o ya yin nga ko koro di ko avion ti bi boli avion ti power o e kono de o avion ti kara maka o ga atara America atara mo ni America wa te avion bi ka war no fe e ka so kerenti ku o do e wara bawi mobility ku o e wara kala wi o me ko koro kara e ala weli la de e de bisigi abina debi ma bon jamana bi ala wele de bolo donc ay addo akono me ka fo kasa de tay mali ango musa tarawore kado o be blia o me mali tara amuro ke tatado muro ke tabemi o me mali du ona mali e mali de ne tay anga nyoko mbolo mine ka nyoko sebla aw yoro ay ala wele ala mi yanda o ala de banga toro do kakila kalaidu di ama uduuni astajib lakum ay ngwele mawjabi mais na ma wele du donc basmala tu afoko kele ni ko bismillah ibi kan ko me fa ni nyina na ko akara dufay ni ko bismillah ni ala to fo adamna na allah akbar ibi kam shifoka ni nyina na bismillah ko akara dufay bon afoko kele sera ka fin haramune do daga parce que na fakara ni dufa do aseda do bon afoko kemedo afoko ba kemedo afoko she million kemedo mana aya blo hakile na doro kami ko fe mawla abebana bani na ala fe sababu ko no simbago vraiment ambufu ka polibi belegelema ni kunchelenye amikla ka dowre dami munu kera she million kena munu kera amiko ni o suko busundoy o mami la kila ka dami le suko fo wati we aw ya na fa ye o de ko samba ka dongodo o shuka dogo ni ti batani flakal parce na fa de yera o dongola kalon de laba afona dugo kalambi afa comme sirasukaw ni mi sirasuka jara ni mi kolosi bi singora chedi ability ka fa befe ko kalo ndele laba basmala tu dugo bi kala ko na tefe hadi la haraka bo kalama onde parce que nasira mo ko gama mo nga mo ko fatura suba ko ako ko na tefe dugo mi ke fa masewa su de buka mo ko blaka na foya bo an nanga na ndele mina o de ndele bela umma yara kuno o kunguli bandi surtout mo so minante na bana mo dama me biye ta kama ana dogo mine drone tugu jera kata farasu na ameriku la oni kata mo a won to mo vraiment parce que ne kungo swalo la gambina ale ko a ko mo bisebe bo ayan kun jate sa kan tene tebele ni fo ka bi dawo bo o du mena kalon de la ba mo o de la amasika o soro mais asorola parce que ayan ala wele donc on s'est mal dossier faire sur le droit que la séance soit belle donc là on peut y faire nos romans on met ces gars en belle bismillah ramdana ni fo shaitan kononto on met sur la soumina ka barka de sirasula ka barka do malila anu munu jera ka baraka nyoko fe ni olu bora mbolo moko bi moko ko la harala me moko la harata ka balte
avant de essayer fana ka hinɛ lase olu bɛɛ ma parce que arahamani ye diɲɛ ye o ye an minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ yan arahimi ye lahara ye o ye minnu bɛ lahara an balima minnu fana bɛ dɔgɔtɔrɔso la fura ti mɔgɔ kɛnɛya mais ni ala ye barika don fura min na u bɛ kɛnɛyali kɛ ala ka lafiya di u fana ma minnu fana bɛ tungan fɛ dɔw bɛ jida la sisan mɔgɔ caman b'a la k'an filɛ direct la faransiw ni amerikiw la sisan dɔw bɛ yen u ma papiye sɔrɔ u kan k'u bolo jigin ni su fɛn o fɛn ye o bɛɛ fatura parce que papiye u ma sɔrɔ olu bɛ yen donc ka fara lakotɔ caman kan an k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim ni siɲɛ 19 dafara an bɛna dugawu di usaji ma a bɛ dugawu kɛ ala k'a minɛ ala k'a mɛn nin na ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ala k'an sago d'a ma ala ka barika don ɲɛ na ala k'a don an kɔ la ni ala kira hɔrɔma ye salli ala rasul Beka bismillahirrahmanirrahim zigiru siɲɛ 119 i bɛ kɔnɔntɔn kɛ ka 10 kɛ sɔrɔ ka 100 kɛ inshallah donc sisan kɔni n kɛra basumana tu mori kɛ nin diyara n ye dɛ nin kɔni nin y'a da de an balimamuso minnu bɛ taa furu yɔrɔ la n'i bɛ taa i cɛ fɛ yen i bɔtɔ i fa ka du da fɛ i b'a fɔ n bɔra ni bisimilahi ye n ye n sinsin ni bisimilahi ye ka bɔ ni arahamani ye n'i donn'i cɛ ka so i b'a fɔ n donna ni arahimi ye sabaninintigi tɛ se k'aw furu sa fiyewu n'i ye jagokɛla ye a y'a kɔrɔbɔ ni jagokɛla min bɛ an bolo yan sa i b'a kɛ sani tile ka bin faransikan dɔ y'a kɛ mais n'u y'a kɛ u kan ka tɔni ci ma kɛ e yɛrɛ y'a kɛ a fɔ bali ayiwa a bɛ komi jɛmɔgɔ ye nin dɔn k'a sɔrɔ ne m'a fɔ yɛrɛ donc n'i bi feere la sisan misaliya la fɛn bɛɛ ye bisimilayi de i b'a ye den o den bɛ yen n'a bɛ kɛ dɔrɔgu tala ni so ni maalankolonw ye i bɛ taa sɔrɔ fa ni ba hakili ma bisimilayi de fɔ aw bɛ hakɛ to donc c'est à dire n'i y'o fɔ ka gɛrɛ bon a kan ka faamu i bɛ den min sɔrɔ o la siga t'a la o tɛ kɛ dɔrɔgu tala ye a y'a faamu koyi a ye nin ci wɛrɛ an bɛ nin kurukuru o tuma n'i bɛ namasa feere la ou bien n'i bɛ lemuruba feere la i b'a fɔ bisimilahi lemuruba sanda bi yan arahamani jɔnni b'a ɲini na arahimi a ka sa wallahi wallahi billahi tallahi ne bɛ dalilu fɛn o fɛn di mɔgɔw ma n dan bɛ nin na ka tɛmɛ a bɛɛ kan n ye nin sɔrɔ kalanyɔrɔ la n ka karamɔgɔ dɔ fa tun bɛ yen ni buguni sugu kun sera a tun bɛ ne kelen bɔ kalandenw cɛ la ne tun bɛ taa ka saga feere a ye cɛkɔrɔba de don a bɛna fɔ a denkɛ ye dɔrɔn ko denkɛ ka ne d'a ma ko ne bɛ taa a ka saga feere ne bɛ saga juru minɛ a b'a fɔ konate n'i bɛ i bɔ i k'a fɔ bisimilayi saga sanda bɛ yan arahamani jɔnni b'a ɲini na arahimi a ka sa nin y'a sɔrɔ ni turajɛmani de yɔrɔ mɔbaga ti ɲinɛ donc a b'a hakili to a la hali denmuso furuta bɛ min ka so ni cɛ ma bɔ a la dutigi to a kan dugu jɛ o jɛ a fɔ bisimilahi denmuso furuta bi yan arahamani jɔnni b'a ɲini na arahimi a ka sa ala k'an sago d'a ma ala k'an yɛrɛ k'a ye
defikiraw bɛ yen faransikan ye ayiwa ni bɛ fɔ faransi de nin tigi bɛ faransi donc an b'a fɔ ka barika da ale y'a fɔ a ka bafulu dɔ de la donc o sanna an ka da ala la dɔrɔn an ka fɛnw bɛɛ kalifa ala la ala de bɛ se k'a ko bɛɛ dilan an b'a ɲini ala fɛ ala ka an kanda k'an bila a yɛrɛ ka sira kan basɔrɔju de ye barika ye ala ka barika don an na ala k'a don an ka jamana na basɔrɔju ala k'a kɛ hijabu ye ka don hali jamana juguw kɛ maa o maa ni ko i bɛ ala ɲini ni juguman sira ye an y'a ɲini ala fɛ basɔrɔju ala ka don i n'a cɛ maa o maa ni ko i bɛ jamana ye ɲini ni juguya sira ye ala ka basɔrɔju don an n'a cɛ an ka kɛlɛkɛcɛw sɔrɔsiw u bɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ la tile kɔnɔ 2000 litiri u bɛ tile n'o de sɔrɔsikɛ ci bitɔn don a da la k'a mɛn a b'a dayɛlɛ dɔrɔn k'a kɛ tan ka bitɔn datugu ka ngɔnɔ ɲigin dɔrɔn k'a tɔni bila yen litiri kilancɛ o bɛ 24 heures de k'u bolo fɛn jumɛn litiri kilancɛ ji dɔrɔn o da b'u disi kan pour que anw bɛ se ka lafiya an y'a ɲini ala fɛ basumanatu de ye taga n'a ye yarabi ala k'an n'u taga sɔrɔsiw ani finitigi bɛɛ lajɛlen polisiw gendarmew an ka kɔrɔbiye bɛɛ an y'a ɲini ala fɛ yarabi basumanatu ala k'a kɛ hijabu ye ala ka an n'o hijabu a bɛ kala jamana min kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ n'o de ye mali ye ala ka mali taga ɲɛfɛ ala ka mali kɔrɔta n tɔma so kɔni ɲɛna kosɛbɛ so ɲɛna kosɛbɛ n yɛrɛ fana ko caman kɛra n yɛrɛ ye ni basumanatu sababu ye parce que an taara Thailand basumanatu de y'an se mais Kulibali ni ci wale k'a mɛn a ka gɛlɛn dɛ ni ninnu bɔra Thailand sisan u bɛ yɔrɔ min na fajiri de b'u fɛ yen sisan ka bɔ Thailand fɔ Mali minɔgɔ c'est-à-dire jeni bɛ ɲini k'an faga ne ti foyi dɔn anglais la ni wata yi tɛ so avion kɔnɔ n'u ye anglais kan ɲɔgɔbɛ ne b'a fɔ wata ye u bɛ ji d'a ma so kiriw ni makɔrɔniw ni lemurubaw bɛ yen jeni ti hakili sɔrɔ k'o d'a ma a bɛ tila ka segin ka na tuguni n'a ye a sɔgɔbɛ fɔ wata an karamɔgɔ ni n'u y'a kunkolo tigɛ f'i bɛ ji mankan ma kan an sera yɔrɔ dɔ la ne ko cɛ n ko nu n ko cɛ ko tɛ n ko cɛ ye kɔni ne t'a fɛ tuguni a sera ɲɛfɛmɔgɔ ma a ye kini ni fɛn dɔw d'o ma san'a ka ɲininka ne wulila ka jɔ n ko nin siko bɔra an kɔnɔ ye donc an b'a fɛ an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye dɔrɔn a ye walikan kalan walayi ne ɲɛ bɔra marakakan fɛ n ka nin tagali la kan dɔw bɛ yan ti kun i la k'arabukan fɔ ye mais marakakan bɛ fɔ n'i yalara i bɛ ko dɔ kɛ o kan damadɔ kɔni bɛ yen a y'a hakili to o la a ye anglais kalan a ye marakakan kalan maraka mana kɛ cogo di k'u ka tɔgɔ sɔrɔ nin yɔrɔ in na parce que u yala de
Ah, maraka dɔ de tun bɛ anw ye ani Andrɛw cɛ anw fana ti maraka kan n'o cogo la ten mais denmisɛnnin n'a ye kan kalan hɛrɛ de b'o la kosɛbɛ n'o tɛ n'i kan bɛ da gana waati a ye jama ma ah a bɛ k'a lajɛ yan marakakɛ bɛ k'a lajɛ yan Thailand ah ayiwa donc ko a naare ayiwa yanni tɔw ka daminɛ Seku Danbele bɛ ci Seku Danbele délégation min bɛ taa Tuna délégation min bɛ bɔ Sikaso ka taa ɲɛmɔgɔ min ko k'a b'a ɲini a salen don a mɛnna quoi ko ka dugawu kɛ jamana a salen don quoi ale kɛlen tɛ dɛ jɔn bɛ ka utiliser a salen don quoi ko ka 2000 di Cheikh Aminata Ndoula ma ko ka 2000 di Issa Kulubali ayiwa k'a dugawu de kɛ jama ye ko ne yɛrɛ fa bɛ kɛnɛ kan Elhadji Mohamed Jara ko ka 2000 di o fana ma ko ka dugawu kɛ jama ko ka 4000 di e yɛrɛ ma Seku tɔni b'i ka a bɛ min tɔni b'i ka maɲumanya la quoi mais Ala ka tɔ dafa ami a fɔra de bi fajiri da in na ko an bɛna ko dugawu jaabili kɔrɔ don ko ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen ko ni 2000 dira ma musokɔrɔba in yɛrɛ t'a dɔn ale yɛrɛ mɔgɔ nasɔn mun ye ko mais ko ni 2000 dira musokɔrɔba in ma ko bɛ nin kɛnɛ in dugawu jaabi teliya bon a ye wari min di a bɛɛ ye 2000 ye mais musokɔrɔba in jira na ne na jira cogo min na n ye mɔgɔw filɛ n y'a ye fana musokɔrɔba in dɔn wala filɛ nin ye n ye 2000 di cɛ ma a ka taa d'a ma 2000 di ma wa o tuma na donc Seku ne min ye yan a sigi a nana bɛn yan a ye mankan da a ka sigi bon a bɛ ka mɛn a ye mankan da a ka sigi a ye sabali a ye mankan da a ti bolo d'a ma a ye mikoro sa a yɛrɛ na e bɛ se ka kuma wa a ka na n'a bɛ se ka kuma a ye bɛɛ bɔ yan. Jadi saya jamana kuma na dɛ ale baraji ala ka yanya maloma ala ka saraka aljari kere din bade ala ka dema ala ka jamana nyesma kira ka jamana nyesma ala ka yanya malema kira ka yanya malema ala ka ya jamana brera en baraji ala ka kuwata dema wa flani jara ne yɛrɛ ko sabe n'o tɛ dɔrɔn bɛ kɛ ku tɛ n dabɔ na ne bɛ taa dɔ san kalibɛ san n'o kɛ ka n fari dun n'o kɛ ka n fari dun. Aditi ko Seku fara ka 2000 bɛ fara kan awɔ musokɔrɔba ko tan ni jeli an y'a kɛ to musokɔrɔba min filɛ nin ye a ye bɛɛ lajɛlen to so kɔnɔ yan bi a filɛ nin ye mɔgɔ mɔgɔ se y'i se yan a ye bɛɛ ko so kɔnɔ yan depuis sɔgɔma a nana an b'a fɔ k'a barika da Ala ka dugawu jaabi an bɛ kuma di karamɔgɔ ma u ka dugawu kɛ. Ay mangan angka sabi nanyo ka akat kurai. Amna dugaw di sa kakala me baisuti. Ira ka alasani mo yo dugaw ni wat ne ma chama ma di ko ka di ma. Ahana ko ka chapudu. Me ta ko na treki ka ko ala nyana min do ni. Da de kan na nyesri so na kala sisa ala sabu abu nyabala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك أن ترزقنا خير الدنيا وخير الآخرة ونسألك أن تحفظنا من شر الدنيا وشر الآخرة
اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالجلال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالجمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك ببهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم